aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako. Tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité bara ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pays bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa k'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Falai an bɛ an lamɛnbaaw ni an filɛbaaw bɛɛ lajɛlen fo bi ye alamisa ye janvier kalo tile 15 san 2026 sɔgɔmada in na
an da bɛna don dɔrɔgu minɛliko kuma na ale ni fura cɛjugu caman tɔni 30 o sɛnsi ma sera k'u tɛgɛ da o de kan a musaka n'a kun feerela a bɛ bɛn $1,200,000 ma tajiko gɛlɛya kuma bɛ sen na hali bi min ye maa caman ye olu ye degun fɔ ka kɛ ni tajiko gɛlɛya ye armée ale b'a ka wulikajɔ la ni pankuru ye yɔrɔ caman na fɛɛrɛw caman sigilen no sen kan yaasa armée ka baara olu kana na se ka jɔ cogo min na o bɛ ka kɛ dugu fan caman fɛ journée de souveraineté retrouvée don in a ɲɛnɛmayara Mali fan 14 bɛɛ fɛ ani Mali kɔ kan premier ministre ale tun bɛ Mamadu Konate la kunungo wula fɛ don in hukumu kɔnɔna na denmisɛnninw caman bɔra ka taa ɲɛnajɛ min kɛ Keba Jalo tun b'o ko kɛnɛ kan n'Ala sɔnna ma an na o jaw yira aw la kɔkan kibaruyaw bɛ taa n'an ye Alizeri sɔgɔmada in na olu bɛ ka sunkalo labɛn yaasa sɔngɔw ni feerefɛnw olu da kana yɛlɛ o waati kelen na sa min ye Irankaw ye olu fana bɛ labɛn na Amerikaw b'a fɛ ka balakacu min kɛ a kana se ka sen sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ min ye ŋanaminɛŋanaw farafinaka ndolanci kɛnɛ ka fala ye Senegal ale ni Maroc olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tulo kunjɛ la min ye tuloncini ye sibiri don o bɛ kɛ Egypte ale ni Nigeria ni ɲɔgɔn cɛ min ye wɔlɔfɔw ye fala n y'a f'i ye kunun ko ne ye wɔlɔfɔ ye dɛ e ko k'i ye Nigeria ye an kɔni bɛ final la nka kunun an ka jeu concours la fala ye maa 2 de gagnena maa 2 olu gagnena Senegal kan ndolantan na olu y'a jira ko Senegal bɛ se 1-0 min ye Nigeria ni Maroc ta ye maa 1 o fana y'o sɔrɔ ka bɔ fo Kajolokaw fɛ yen Seguakaw fɛ yen n'Ala sɔnna ma an ye layidu ta a maa 3 bɛɛ lajɛlen casque kelen bɛ d'u ma fala ye min ye k'u la encourager an ka ndolantan tomato final dɔrɔn sa parce que match de classement kɔni nafaba t'ale la n'Ala sɔnna ma casque 2 wɛrɛ bɛ jouer la fala ye sabula ni maa min ye jaabi 2 fɔlɔ sɔrɔ yaasa casque 5 ale ka dafa n'an ye 3 di Zeyin an bɛ 2 bila final ɲɛ ni maa 2 minnu sera ka final jaabi sɔrɔ casque kelen bɛ d'olu bɛɛ lajɛlen ma donc maa 3 minnu kɔni ka jaabi ɲuman b'an bolo olu ka numéro an minnu fɔ babu kuncɛyɔrɔ nin ye an don kan ye bi sɔgɔmada in na k'a fɔ fana ko min ye fala ye an bɛ dusukasi fana na Mohamed Sumare ni kunnafonidila don farikolo ɲɛnajɛ de ka d'a ye kosɛbɛ Ala y'a ka kalifa minɛ Ala k'a to Maroc Coupe d'Afrique yɛrɛ kɛnɛ ka arabakaw fɛ yen min ye su kɔni taara sɔrɔ a ka siso kɔnɔna na dunanjigiso dɔ kɔnɔ maliyɛn minnu bɛ olu ye kibaruyaw di an bɛɛ lajɛlen ma an balimakɛ ani an baarakɛɲɔgɔn n'o ye Adama Kulubali ye jɛkulu mun sigilen no fana n'o o bɛ tali kɛ maa minnu bɛ bi ni olu b'a fɛ ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ ale kun fari man di Ala ale y'ale ka kalifa minɛ Ala Bamakɔ yan n'Ala sɔnna ma kuma kuncɛw la an na tila k'an da don o bɛɛ lajɛlen na. Fala ye sɔgɔmada in na an bɛ hakɛto ɲini an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fɛ ka hakɛto ɲini an kanubaw bɛɛ lajɛlen fɛ ka tila ka hakɛto ɲini diinɛ ɲɛmaaw fɛ fala ye a man d'anw ye kuma caman an k'an da don diinɛmaaw ka samasamali la hali u ka fɛnw kuma caman fɔli a man d'an ye nka an y'a ye k'a fɔ ɲina samɛ daminɛna cogo min fala ye ko minnu bɛ sen na a ka kan bi an ka hakilina minnu bɛ anw yɛrɛ bolo an ka olu fɔ maaw k'o faamu bɛɛ ka tɔmɔta dɔ sɔrɔ a la ɲinan san daminɛ na janvier kalo tile 12 jamanakuntigi ye Bamako tu tigɛbaaw wele Ɲare Ture Darave Tawati u bɛɛ lajɛlen welela k'u kana samɛ foli la samɛ foli a yera k'a fɔ min ye jamanakuntigi ye a ye laseli caman kɛ fala ye laseli minnu senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko bamancɔndigɛwale kɛbaw ko maaw k'a bila u kunna k'u k'an ka kɛlɛ de wa u bɛna kɛlɛ fo ka se a dan na wulikajɔ ni cɛsiri ni timinanja min bɛ sɔrɔdasiw bolo bi kɛnɛw kɔnɔna na k'o tɛna tɔ to ko la tiɲɛ don nin waati laban in na an ka marabolo maa caman bɛ ka weleli kɛ
k'a yira k'a fɔ ko jagaw bɛ ka taa minɛ u la ka ye fanfɛla la guntimagakaw fɛ yen jeli lenbukaw fɛ yen marakaduguw caman na ale ni narabolow fɛ fala ye leyaw bɛɛ lajɛlen bɛ k'a fɔ ko bi ko bamacɔlen jugawale kɛbaw kɛlen don ka taa u sɛgɛn kosɛbɛ su ni tile jaga bɛ minɛ cogo min a bɛ minɛ ten degun bɛ u kan min ye Segu mara yɛrɛ kɔnɔna na Masina marabolo ale ni ɲɔnɔ yɛrɛ kɔnɔna na bi maa caman bɛ olu sirannen don kunungo kɛnyɔrɔbakaw olu ye weleli kɛ fala ye ko fɛɛrɛ ni bali ka tigɛ ka kɛnyɔrɔba fana magɛn joona sabula bamacɔlen jugawale kɛbaw bɛ munumunu salo la olu fana da la min ye maninkala kɔnɔna na sibikaw fɛ yen olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko jatigɛ kɔni bɛ u ka nin waati in na sabula u ka sira in armée bɛ k'a larawuli kosɛbɛ a banna ta armée a fana dun tɛ daga sunɔgɔ la dɛ fala ye wulikajɔ ni cɛsiri Mali fan 14 u bɛ k'a baara kɛ waati laban in na nin y'a dɔgɔkun 2 ye min ye Benenakaw fala ye ni ti yen dɔn o ye Buadugu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ni Burukina dancɛla san mara kɔnɔna na tumi an kaw fɛ yen olu y'an wele fala ye k'a daminɛ kunungo la ka na se bi ma baara min bɛ ka kɛ yen maaw bɛ se ka Benenakaw wele k'u ɲininka armée bɛ fila a bɛ ka min kɛ bi na a bɛ ka kɛ olu ka nisɔndiya ka kosɛbɛ baara belebeleba bɛ senna kabini kunungo baara in kɛcogo de ka gɛlɛ fala ye Mali jamana ka bon wulikajɔ ni laɲiniw ka ca an ka jamana ko bɛɛ lajɛlen bɛɛ ko ko sɔrɔdasiw fala ye bɛɛ lajɛlen ko ko min ye wolomasiri tabaw bɛɛ ko ko sɔrɔdasiw ka se ka dɔ kɛ u ye jamanakuntigi ka laseli kɔnɔna na fana fala ye a y'a yira sa ko kalanso 28 lycée o bɛna jɔ min ye maître ka kalanso 9 o bɛna jɔ maa minnu bɛ bibi na sa ni olu bɛ kalan kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la IFM fana kɔnɔna na ani IFP kɔnɔna fala ye min ye IFM 5 min ye IFP o 9 o bɛna jɔ lycée min bɛ yen n'o ye lycée kurakura n'u ye ka taa se kɔrɔlen 22 ma président ko nin bɛɛ lajɛlen bɛna danganɛmaya fala ye ka tila ka olu larawuli k'u dilan k'u ɲɛ 22 in olu bɛ yen u bɛna kurakuraya ni kuma bɛ kɛrɛfɛ fala ye kuma min ŋunuŋunu cayalen don bi kuma min donnen don misiri kɔnɔnaw la bi kuma min talen don ka diinɛtigiw la sɛgɛrɛ bi fala ye o ye an y'a ye bɔlɔlɔ yɛrɛ sanfɛ o conseil islamique maaw yɛrɛ ye bataki kɛ ka tila tuguni ka ci bila ka don misiriw kɔnɔ k'a fɔ maaw ɲɛna ko min ye Mohamed Makiba ye k'ale de taara kuma o conseil islamique tɔgɔ la ko nka ko kɛnɛ ka ɲi olu minnu tun bɛ yen u ye laseli kɛ cogo min na misiri kɔnɔnaw la fala ye ko minnu tun bɛ kɛnɛ ka ɲi ko Makiba tilalen a ka kuma na a ye Usmani Sherif Madani Aidara n'ale tun bɛ kɛnɛ kan o conseil islamique ɲɛma a y'o wele k'o kana dugawudon kɛ dugawudon senfɛ ko min ye Usmani Sherif Madani Aidara ye fala ye k'a ye min fara a kan maaw ko k'u m'u yɛrɛ ye o de kɔnɔna na nin kuma de b'an ka misiriw kɔnɔ bi nin kuma de b'an ka seliyɔrɔw la bi nin kuma de b'an ka barokɛyɔrɔw la bi fala ye anw bɛ min fɔ fanga ye furancɛla fanga u k'u jantu yɛrɛ la politiki kɛlɛ o b'an ka di ni diinɛ kɛlɛ ye n ye denmisɛnnin ye ma mɛn baara in na n kɔrɔw ni n faw caman bɛ baara in na fala ye n ye min lakɔlɔsi politiki ni diinɛ u tɛ taa ɲɔgɔn fɛ wa diinɛtigi n'i y'a ye i bɛ ka dɔgɔya i bɛ ka buruja maaw bɛ ka dan sigi i ka ko la fala ye i ye Ala de bila i ye kira bila ɲɛmaaw k'u hakili to min na fala ye u kana sɔn fiyewu u ka taa n'u ye diinɛ bankun kan k'u sen don diinɛ ko la sabula hakilina minnu bɛ diinɛtigiw la diinɛ lafasabaw la fala ye nka sa o da ka di olu la diinɛ a da ka to olu la ye filanan min bɛ yen n'an b'o ɲini u fɛ fala ye o ye siyako ye nin kɛlɛ fila fanga k'i jija a sen kana ye nin na ka taa maa kanu na ka taa maa juguya la fala ye a k'a ka fangaya baara kɛ a ka tiɲɛ fɔ bɛɛ ye bi munna kow cayalen don ka kow tiɲɛ an ka jamana kɔnɔ fala ye min mana suran kelen dɔn o bɛ na i sigi fayida bɛ n bolo nasi bɛ n bolo kɔlɔsi bɛ n bolo wurudi bɛ n bolo fala ye an k'a ta dɔrɔn adamadenya yɛrɛ kɛcogo la dɔgɔtɔrɔ an ka t'olu ka sira fɛ maa minnu bɛ ɲɛ furakɛ i de la k'olu ye ko olu bɛ furu furakɛ maa min bɛ yen ko ale ta ye kunkolo fura ye i de la k'a ye ko kɔdimi ko o b'o furakɛ wa bi
diinɛ bato kɛcogo diinɛ ko kɛcogo an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u k'u kɔlɔsi fala ye u kana sɔn maa si k'u nɛgɛ ka taa don a dungola kɛlɛ la a sagola kɛlɛ la jamana ka nafa tɛ min na u k'u jɔ u fanga jɔyɔrɔ jɛkulu min fɔra k'a bɛna sigi ko diinɛmaw ka taa diɲɛ fanw lajɛ k'u ka baara kɛ yaasa jamana k'i ta ni bila dɔn sabula ko in bɛɛ bɛ mun nɔfɛ ɲɔgɔn neni ɲɔgɔn buruja y'an lagosi nka dugumana ye min ye fala ye o ye Haut Conseil bureau ko de ye kuma in kɛlɛ bɛ yen de an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ bi u ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan u sen kana ye nin ko in na fala ye sabula diinɛ ko a kuma ka ca c'est pour k'a daminɛ an k'an bɛ hakɛto ɲini kɛ maaw fɛ a man d'an ye kuma caman k'an sen don nin na nka min ye tiɲɛ ye ni maa min ma ɲɛ k'i bɛ wajuli kɛ an ka jamana kɔnɔ fala ye fɛɛrɛ ka sigi a ka dɔn k'a fɔ k'e yɛrɛ kalannen don fɔlɔ wa e sera wajuli ye wa bɛɛ kan ka mikoro ta wa jamana k'o fɛɛrɛ tigɛ n'i ma ɲɛ fana k'i bɛ wajuli kɛ fala ye jamana yɛrɛ k'a jɔ a jɔyɔrɔ la i kan ka mun fɔ i man ka mun fɔ président yɛrɛ ko ten o k'u bɛ taa kalan kɛ yɔrɔ minnu na fɛn minnu tɛ fɔ ye u bɛn'o fɔ anw fɛ yan mun na an k'a lajɛ nin ko in fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la sabula bi ne ye fajiri seli yɔrɔ min fala ye kuma ɲɛfɔra maa min fɛ o ye hakilima ye o ye kuma ɲɛfɔ a ɲɛfɔ cogo la tiɲɛ kan nka n ye dɔwɛrɛw mɛn fala ye o n'olu tɛ kelen ye dɛ donc ɲɛmaaw k'u kɔlɔsi kuma min jiginna misiri kɔnɔ n'a ye kutubaw sɔrɔ n'a ye minibariw sɔrɔ n'a taara se yɔrɔ wɛrɛw la u k'u jɔ u ɲɛmaa jɔyɔrɔ la u kana sɔn maa si ka taa u ta k'u k'u sango don dugu ɲinini ye sabula ni diinɛ ko don fala ye an bɛ ala de kɔ an bɛ kira de kɔ n'o bɔra a la a tɔ ye fɛn wɛrɛw ye nka bi anw fɛ yan mun bɛ yen diinɛ taabolo ɲɛmaaw olu de taara ka bila sanfɛ ka min ye ala ani kira ka ɲinɛ o kɔ an bɛ ɲini ka n'u bato ka tɛmɛ ala ani kira kan o ɲuman ye min ye ɲɛmaaw olu kana don o kɛlɛ ninnu na fala ye olu kana don o farafarali ninnu na u kana sɔn maa si ka taa n'u ye siya kɛlɛ fɛ u kana sɔn maa si ka taa n'u ye diinɛ kɛlɛ fɛ an bɛ dɔ la o ma ban fɔlɔ dɔwɛrɛ kana na taa fara a kan fɛɛrɛ ni dabali fana ka tigɛ misiri kɔnɔnaw la bi kuma minnu bɛ fɔ u ka kɛ kuma basigilenw ye u ka kɛ fara ɲɔgɔn kan kumaw ye u ka kɛ ɲɔgɔn minɛ kumaw ye u ka kɛ fasojɔ kumaw ye nin ye anw ka kado ye ka di général Asimi ma fala ye a k'a hakili to a yɛrɛ la a k'a hakili to a yɛrɛ la an b'a dɔn k'a fɔ a ye fɛɛrɛ caman fɔ a y'a ka tiɲɛw fɔ bɛɛ lajɛlen y'a mɛn hakilima fɛn fɛn ye président kumakan mɛn fala ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko a ye min fɔ tiɲɛ don a lawaleyali a n'a sinsinni a baara kalifalen don maa minnu na a k'a kɛ i ko nɔnɔkɛnɛ sigilen tasuma sanfɛ a k'a lajɛ tuma bɛɛ ɲinɛ kana kɛ nin ko in kɔ sabula an bɛ basigi min nɔfɛ a bɛ sɔrɔ nin ne senfɛ nin y'anw ka kado ye ka d'a ma bi sɔgɔmada in na sabula a kuma cayalen don dugu kɔnɔ a cayalen don misiriw la a cayalen don zawiyaw la a cayalen don barokɛyɔrɔw la wa a cayalen don hali baarakɛyɔrɔw la ala k'a n'a cɛ janya sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye fala ye wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye général de division Umaru Baru Jara ye n'an b'a wele ko Baru kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka wolomasiri tabaw b'u ka mɔnɔbɔ la hali bi wulikajɔ cɛsiri kɛlɛkɛcɛw duguma ani sanfɛ bɛɛ lajɛlen ye nimisi bɛ se ka wasa cogo min armée ka wulikajɔ kɛ kun ye o ye
o la sa bamancoyɛli ka wale kɛbaw kɔni ta tugulen no u la Mali fantan ani naani fɛ bɔma kɛ min galama wulikajɔ ni labɛn min kɛ ka taa olu tigiw sɔrɔ k'u bɔ baara la pewu o kɛra min ye sebetekaw fɛ yen Banamba Kulukoro mara la nin kalo in ale kɔnɔna na kunasini ko min ye armée ye a ka gosili fɔlɔ o taara bɛ bamancoyɛli kɛbaw ma u ka moto caman baden k'o bɛɛ lajɛlen nɔɔni filanan o fana kɛra ni sababa ye min ye mobili dɔ kun dogolen no tu dɔ jukɔrɔla la u y'o fana walo k'o filenkolon ci k'o dakolon ci min ye wolomasiri tabaw ye k'u b'a da dugudenw tulo kan nin waati in na min ye baaraw ye u bɛ k'a sigi sen kelen kan bamancoyɛli ka wale kɛbaw bɛ wo kɔnɔ u n'u wɔgɔ bɛ k'u bɔ yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na wa ni maa min bɛ kibaruyaw dɔ fala ye i k'a da o tulo kan k'a fara a ka jamanadenw ye armée ma ɲinɛ maa si kɔ wa armée tɛna ɲinɛ maa si kɔ baara a n'a kɛcogo n'a labɛn kɛcogo don n'Ala sɔnna ma min ye se ale bɛ sɔrɔ sɔrɔdasiw olu ka kiiribon ka fala ye jaabi dɔ bɔra ka bin kunun ko min ye maa kofɔlen dɔ ye ko a kun fɔra ko a ye dunko juguya ni yuruguyurugu kɛ ka maaw namara o kiiri kɛra kunun ko kiiribulon in yɛrɛ sigikun ye yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye o la sen t'a la kunnafonidilaw welela k'u ka na yaasa ko ninnu ka se ka kɛ u ɲɛna kiiribon a ka dayɛlɛ u ɲɛna waleya min tun bɛ sen na n'o bɛ tali kɛ bɔsin tigila la ale ni ka sɔrɔdasiw ka sariyaw k'olu sɔsɔli baara kɛ a ko yɛrɛ kɛra san 2020 san min ye laɲini ye sa a bɛ sɔrɔdasi dɔ kun kan ale ni commissaire de police dɔ min ka dugukolo ko ndarakira la o la sa lieutenant colonel Ogobara Gindo n'ale ye sɔrɔdasiw ka sibititi danga ye a y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ maaw hakili lajigi olu ka kɛnɛ in sigikun ye sɔrɔdasiya o sɛbɛn bɛ minnu fɔ sɔrɔdasiw ka taabolo bɛ mun fɔ sariyakisɛ minnu sigilen don n'u ka se ka latilen ni baara kɛ olu bɛ nɔminɛli kɛ ka kɛ ni o ye o la sa o sɛbɛn kun fɔlɔ o b'u olu yamaruya u ka se ka baara kɛ maanifinw bɛ se ka lakɛnɛ cogo min na min ye sɔrɔdasiw ka sariyaw ye olu bɛ se ka labato cogo min na bɛɛ lajɛlen ka se ka i ka nafa sɔrɔ a la kiiri jɛlen k'o sigi sen kan min ye tribunali ye sa a kɔni y'a yira sa ko min ye maa nɔminɛlen ye ko a ma gasi kɛ ko a bɛ se ka taa ka so ko foyi ma minɛ foyi tɛ a nɔ na waleya minnu fɔra ɲininkaliw ni sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ko min ye sɔrɔdasikɛ ye fala ye ko ale sen tɛ ko la a ma bɔsintigila kɛ a ma sariya sɔsɔ kɛ kan ale kɔnɔna na ko wa ko a bɛ se ka taa a ka sɔrɔdasiya baaraw la OCS ni ale ɲɛsinnen don dɔrɔgu n'a ɲɔgɔnnaw minɛli ma an ka jamana kɔnɔ min ye furakisɛ tɔni 30 ale sera k'i bolo dɔw de ka nin dɔgɔkun in kɔnɔna fala ye wulikajɔ ninnu kɛra Bamakɔ ale ba numayan fan fɛ a b'a fɔ min ma ko dugukɔnɔna waleya in kɛra ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye furaw ye dɔgɔtɔrɔ fura ladege dilannenw olu caman tun bɛ a la a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye OCS yɛrɛ ye n'o ye colonel Fuseni Keyita n'a ka cɛdenw ye fala ye olu ka wulikajɔ ninnu bɛ kɛ de yaasa jamanadenw ka se ka lafiya dɔrɔgu ko bɛ cogo min na bi min ye colonel Fuseni Keyita ye ale n'a ka cɛdenw kɔni ka wulikajɔ bɛnnen don yaasa o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na kabini janvier kalo tile 9 u bɛ nin ko in sɛgɛsɛgɛli la fo ka taa mɔmɔ k'u bolo da ka kana n'a ye kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ tɔni 30 fala ye fura ninnu filɛ nin ye koyi min ye carton 3,000 ye o kun ye shisha ye 200 o ye tramadol ye min ye 608 o ye diazepam ye ale ye dɔrɔgu ye fala ye pikiri biɲɛ de don i b'a bisi dɔrɔn k'a k'i fari la ka taa ni yɛrɛ ye diazepam ale kɔni 600 de tun bɛ a la ani 8 n'i ye nin minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen feere fala ye a bɛ taa se sefa wari $200,000 ma o la sa contrôleur principal de police min bɛ OCS tɔgɔ la ba numayan fan fɛ n'o ye Dramani Keyita ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko nin minɛli nafa ka bon kosɛbɛ sabula nin waati in na nin n'a ɲɔgɔnnaw de bɛ don an ka jamana kɔnɔ k'an ka denmisɛnninw b'u dabolo la min ye maaw ye maa minnu bɛ bi n'olu bɛ nin ko ninnu kɛ u yɛrɛ bɛ denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen kuma tiɲɛ k'u b'u ka baara ma min ye olu ka wulikajɔ ye u ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni daminɛ sa camion fitinin dɔ o de falen kun don nin ko in na ka bɔ Nizerakaw fɛ yen sofɛrikɛ o ye Gana ye maa minnu y'u dɛmɛ ka se k'u boloda ni maa ninnu ka OCS ko k'a b'olu tɔgɔ to dibi la k'u fo k'u wale ɲuman dɔn u ka baara ale kɛcogo ɲuman na min ye contrôleur principal ye sa n'o o ye polisiw ka bolofara ɲɛmaa min bɛ nin ko in kunna a ko ko a b'a yira bɛɛ lajɛlen na fala ye
maa ye nin ko ɲɔgɔnna ye i k'a la u labɔ a kalama wa min ye ko foyi o t'i sɔrɔ o la sa a ko jamana ɲɛmaw olu ye laɲini minnu k'olu fɛ sabula u ka directeur n'o ye colonel Fuseni Keyita ye ale fana ye nin de f'u ɲɛna koyi a y'a wuli k'aw jɔ sabula Dawudu ko fo fɛɛrɛ ka siri nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na o la sa kɛnɛ ka ye pharmacitigiw olu ka ɲɛmaa fana tun bɛ fala ye docteur Musa Fandaw a ko nin ko in ka di olu ye koyi sabula fɛn fɛn bɛna ni adamaden ka kɛnɛya ye o y'olu ka wulikajɔ kun ye ko maaw ɲɛ bɛ bana caman na denmisɛnninw na bi sɔgɔsɔgɔjalaw disi dimiw ŋunaw fɛn caman bɛ maa t'a faamu wa fana min ye nin ko ninnu ye a furaw yɛrɛ kɔni dafalen ɲuman foyi de tɛ a la koyi wa ko denmisɛnnin minnu bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ dɛ n'u bɛ to a tugu terikɛ minnu kɔ terikɛ minnu jogo ma ɲi fala ye olu de bɛ u bila nin sira ninnu kan ka nin fɛn ninnu ta kuma tɛ ekɔlidennakaw kalanbila waati ɲɔgɔn daw mana se ko o de bɛ na ni nin ye pharmaciens ka ɲɛmaa ko k'olu kɔni labɛnnen don ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ yaasa nin baara n'a ɲɔgɔnnaw bɛ se ka sigi sen kan cogo min ye nin fura kulo ninnu nin fila ladege ninnu ye u bɛ se ka bɔ an senkɔrɔ cogo min docteur ko sa ko ni maa min kɔni b'a fɛ ka u sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya OCS 80 02 31 n'i y'o dasi OCS i bɛ se ka laseli kɛ u ma 80 00 31 31 80 00 31 31 n'i y'o dasi min ye OCS i b'i ka kibaruya di i tɔgɔ tɛ fɔ i jamu tɛ fɔ wulikajɔ ni cɛsiri bɛ kɛ sa yaasa maa minnu bɛ nin ko ninnu na bi olu ka se ka minɛ cogo min na Gawokaw fɛ yen Bamanci jɛkulu minnu bɛ yen n'u bɛ marifa ta u yɛrɛ ye k'u ka sigidaw lakana kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Fɔrigo Gayida ye k'olu ka maa 3 kɔni fatura Soni Albert commune kɔnɔna na kibaruyaw y'a jira sa ko maa dɔw de kɔni taara bi u kan maa 3 fatura min dɔw ye olu maa 1 o joginna bingali in senfɛ min ye maata mobili dɔ sa ka bɔ Ɲamekaw fɛ ko bɛ fana u ye mugu ci o fana na Gabero ale masuruna kɔnɔna na ni maa ninnu kɔni sa u ma se ka lakodɔn nka a yira sa k'a fɔ ko min maa kɔni ye maa joginnen mobili kɔnɔ o bɛ taa se maa 6 ɲɔgɔnna ma sɔngɔw n'o ye taji ye k'a sɔngɔ jiginnen don nin waati na Gawokaw fɛ fala ye a lamɛn dɛ sɔngɔ jigili lamɛn ka bɔ 400 na ka na 220 na a jiginna dɛ an ka bɛ k'a saya joli on sont même pays fala ye taji ɲininkali de bɛ kɛ taji min bɛ ka don bi a bɛ ka s'a seyɔrɔ la wa o ye ɲininkali fɔlɔ ye n'a bɛ ka s'a seyɔrɔ la munna Bamakɔ station a tilancɛ si tɛ baara kɛ su ni tile tuguni aranw bɛ ka jɔ dɔɔni dɔɔni an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ o tun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan u tun ye baara daminɛ cogo min u ka wuli k'u jɔ u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u ka ko in jateminɛ citerne donta min bɛ ka fɔ ani min bɛ ka kɛ a cɛ ka jan ɲɔgɔn na wa marabolo caman bɛ yen olu bɛ degun kɔnɔ nin ye Gawo ye a bɔra 400 na ka na 220 na ko ɲɛmaaw bɛ ka wuli ka jɔ kɛ halisa dɔ bɛ se ka bɔ a sɔngɔ la cogo min na Gawo ale kɔnɔna na n'an bɔra ye fala ye Kucalakaw fɛ yen olu ko citerne 9 donna olu fɛ yen citerne 9 in na 2 bɛ yen o ye essence ye 7 o ye gasoil ye fɛn kɔni donna kunasini min ye Kucala yɛrɛ kɔnɔna na o y'a sɔrɔ maaw kɔni bɛ taji ɲini na fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ kununko sa kalo tile 14 kɔni station dɔw sera ka taji in sɔrɔ ka se k'o feere maaw ma nka yen fana fala ye ayiwa ko maaw b'u ta la dɛ dɔw bɛ k'a feere 300 ye litiri dɔw bɛ k'a feere 200 450 ko kabini Noël waati fo ka na se sisan ma min ye Kucala kɔnɔna na taji kɔni tun bɛ 300 450 la an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na min ye souveraineté retrouvée ale kumaw la Jelema aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la fala ye kununko tun ye janvier kalo tile 14 ye
Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ wulila k'i jɔ ka don in ale ɲɛnamaya yorosokaw fɛ yen denmisɛnw farala ɲɔgɔn kan sa min ye yɛlɛmahɔrɔnya kura in ye k'a ɲɛf'u ye faso yɛrɛ bɛ ka baara minnu kɛ siniɲɛsigi bɛ se ka kɛ cogo min école fondamentale bɛ yoroso kɔnɔna na ale ni dugumakalanw u ye ɲɛfɔli kɛ olu ɲɛna kalansen senfɛ min ye don in ye a kun ye mun ye a nakun ye mun ye a bɛna nafa jumɛn ye jamana ye a sini n'a siniɲɛsigi la u y'o ɲɛfɔ denmisɛnninw ye yaasa u bɛ se ka faamuyali k'a la cogo min na école de police kɔnɔna na kununko nin kalo in tile 14 fala ye olu fana ye don in siɲɛ 4 na a ɲɛnamayali baara kɛ min ye faso jɔli ka se k'o sigi sen kan n'o ye Mali sini Mali ye ɲinanta dakun tun bɛ tali kɛ o la ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye Umaru Sogoba ye minisiri Dawudu ale ka secrétaire général ye o ye Ulumasiri Tabaw ka ɲɛmaa belebeleba caman bɛ kɛnɛ ka polisilakaw ni sapeur pompiers ɲɛmaaw ka taa se gardiw ni gendarmew ma u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ école de police kɔnɔna na kɛnɛ in kan ye u ye jolidi kɛ drapeau yɛlɛ ale kɔfɛ fasoden ɲumanya waleyaw fana ɲɛfɔra kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ sa a kɛkun ye ka maaw la faamuya ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye baaraba minnu bɛ senna bi armée yɛrɛ bolo min ye an ka lakana tigilamaw olu bɛ ka baaraba minnu kɛ k'o se k'olu ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ye yɛrɛma hɔrɔnya ale hukumu kɔnɔna na fala ye n'an bɔra yen an na to Tomokɔrɔbugukaw fɛ hali bi Mamadu Konate ale bɛ Tomokɔrɔbugu premier ministre ale taara cun ye kununko fala ye sifinw ka minisiri ale kun kɛlen don ka maaw fara ɲɔgɔn kan yɛrɛma hɔrɔnya kura in ka se k'a ɲɛfɔ ka kɛ ni nin kalo in tile 14 ye min ye ale ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in a nana cogo min Mali yɛrɛ ye muruti min boloda ka ɲɛsin CEDEAO ma baaraba minnu sera ka kɛ bi yɛlɛma min yɛrɛ ɲininen don jamana ɲɛmaaw fɛ k'o ɲɛfɔ ko in hukumu kɔnɔna na sa premier ministre fana ye kuma ta fala ye ka ɲɛfɔli kɛ k'a daminɛ sa an ka jamana yɛrɛ bɛ taabolo min na bi yɛlɛma cogo tɛ min na fiyewu k'o ɲɛfɔ jamanakuntigi ye taabolo saba minnu fɔ ka tila ka i da don o la k'olu bɛɛ lajɛlen sinsin min ye Abulaye Mayiga ye jɛlenya ni tilennenya baara ɲuman kɛli k'i faso kanu ka kɛ fasoden ɲuman ye a ka kuma bɛ tali kɛ o la a ko nin waati na a ka kan denmisɛnninlakaw k'a dɔn k'a fɔ ko jamana sini ye olu ye jamana bɛ fɛ ka mun kɛ sini ni sinikɛnɛ o ka ɲɛf'u ye u k'u labɛn maa minnu ye 14 janvier sigi sen kan u ka laɲini ye Mali bɛ se ka ŋunanfan cogo min a don Mali bɔlɔnw bɛɛ lajɛlen fara wulikajɔ ni cɛsiri o hukumu kɔnɔna na min ye nin don in ye fala ye ko maa caman de bɔra kununko ka taa fara jamana ɲɛmaaw kan Keba Jalo ale tun b'o maaw cɛla a ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o lajɛ. Madame Traoré Aminata Aïdara. Bon, un ministère de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille, un ministère Jalino, parce que niveau souveraineté retrouvé, oui, il y a un allié. Donc, nous sommes contents, nous sommes ministère Jalino, ni here belebele bade, ni malidien bega here, am be contents nous, oriato, yorobe fale nous, cheni musoula. Ne tɔgɔ Dramane Danbele ne ye commune 3 lujuratɔ ka président ye ko nisɔndiya min bɛ na bi ni ko ma fɔ a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na ka d'a kan an ka sɔrɔsiw o y'an lanisɔndiya o ye anw jigi sigi o donna an jigi kɔrɔ wa o jɔra an ka lakana kɔrɔ donc n'an bɛ nisɔndiya fɔ ka an tɛ se ka fɔ ka s'a dan na ka d'a kan an yɛrɛ bɛɛ jama ye mun ye bɛɛ ɲɛ b'a la o nana ni minɛn minnu ye kɛlɛkɛminɛnw na k'an lakanda bɛɛ y'a ye donc jamana o nalen o ye jamana fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ ni o ye o hakili mana jigin mɔgɔ mɔgɔ la k'u ka hakɛ de gulolen don bɛɛ ka hakɛ di i ma vraiment nisɔndiya ma to an na bi. Ne ye madame Jara Umu Ture bi kɔni an nisɔndiyalen de don nisɔndiya dan don komi an ka souveraineté tali a san 4nan de ye ɲinɛ depuis 2022 ka na 2026 ça fait 4 ans an nan'o de ɲɛnajɛ kɛ k'o nisɔndiya yira k'a yira jamana ɲɛmɔgɔw la k'a yira AES peuple la k'an wasalen don an nisɔndiyalen don an b'an ka généraux kɔ an b'an ka faamaw kɔ an bɛ transition président kɔ donc an wasalen don. Tɔgɔ Amadi Diko 14 janvier 2026 malidenw wulila k'a fɔ ko k'a yira diɲɛma la ko olu ka wulikajɔ mun n'olu y'a lasabati k'olu y'a lasabati de ko désormais ko Mali tɛ kɛ Mali mɔgɔ wɛrɛ sago ye bilen jamana si sago ye bilen Mali bɛ kɛ désormais malidenw hamina n'u miirina o kɛnɛ dɔ de filɛ nin bi ka hakilinajigi kɛ ka wulikajɔ kɛ k'a yira diɲɛma la ko le 14 janvier 2022 Maliyɛnw ye wulikajɔ mun kɛ halisa o kelen de don an pɛrɛnnen don ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ pour que an ka jamana bɛ se ka bɔ juguw ka janfa kɔnɔna na cogoya min na Mali bɛ se ka segin Mali journée ba dɔ de don don min na Maliyɛnw wulila ko olu yɛrɛ b'u ka sira ta u bɛ k'u yɛrɛ
bon jamana wɛrɛ on b'a fɔ CEDEAO mɔgɔw ko u bɛna sanction bin an kan maliyɛnw ma sɔn maliyɛnw wulila ko cɛ kelen ko sanction foyi tɛ bin an kan an ye sira min ta an tɛ segin an kɔ donc bi y'a san naaninan de donc an b'o fɛti de la an bɛ maliyɛnw fo alhamdulillah jama bɔra an bɛ sira min kan an bɛ ɲɛmɔgɔw ko hali bi u ye sira min ta an b'u ko fo an ka se an sɔrɔ la bon i b'a dɔn n'i ye ni kelen sugu ko k'i bɛ kɛ yɛrɛ degun b'a la fɛn bɛɛ lajɛlen b'a la mais ni jamanadenw ye kelen faamu dɔrɔn alhamdulillah a tɔ ye lafiya et puis ala ka to nɔgɔya quoi. Mamutu Koulibaly, collectif pour la défense des militaires. An bɔra de ka na an ka wasa yira diɲɛma na ka sababu kɛ don dɔ de kɛra ni Mali dugukolo ŋunana. Mali dugukolo ŋunana don jumɛn le 14 janvier 2022 wagati mun ni u ye gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin Mali ma. Malidenw wulila k'a fɔ k'u wasalen don. Malidenw wulila k'u ka yɛrɛwoloya yira. An bɔra ka na o de seereya an ka ɲɛmaaw ɲɛna k'a yira diɲɛma na ko an ka ɲɛmɔgɔw kɔ an b'an ka jamana kɔ an faso walima saya sebagaya bɛ k'an ta ye. Ne tɔgɔ Alaji Gindo an b'a fɔ ko souveraineté retrouvée o kɔrɔ de ko yɛrɛma hɔrɔnya bɛɛ b'a kalama depuis 2022 janvier 2022 le 9 janvier 2022 plus précisément CEDEAO ye ɲangata wale dɔ ta ka Mali sɛgɛrɛ donc malidenw bɛɛ lajɛlen bɔra 14 janvier k'a yira k'a fɔ ko olu ma jɛn n'a ye donc dès lors jamana ɲɛmɔgɔw y'a a journée ta ka décréter ka kɛ journée nationale de la souveraineté retrouvée n'o ye yɛrɛma hɔrɔnya journée ye. Anw kun bɛ ka hami anw t'a dɔn Mali bɛ k'a yɛrɛ ye diɲɛ don jumɛn Mali bɛna k'a yɛrɛ sago diɲɛ don jumɛn anw bolo a tɛ kɛ anw ɲɛna ala y'a kɛ anw ɲɛna ko ye an ma Ala de fo la Ala barikada k'a fɔ ko Mali yɛrɛ kun ka kuma ye fɔ Mali kɔnɔ diɲɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɔ la mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɔ la ni Maliden dama tɛ mais o kɔrɔta de y'anw bolo donc le 14 janvier Ala kana ɲinɛ a kɔ tuguni a kɛlaw ni ɲɛna an ma Ala deli hali bi Ala ka ɲɛtaga di ne ma ka ɲɛtaga di an ka sɔrɔdasiw ma hali bi Ala k'u tɛmɛ o seyɔrɔ bɛɛ la fadenw bɛ dɛsɛ yɔrɔ la Ala k'u tɛmɛ yen na. Alayi min ye souveraineté retrouvée ye a baaraw kɛra Kidali fana kɔnɔna na kunungo général de division Elhaji Gamu ale fana ni a ka dugudenw olu ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa min ye don ye u kana to kɔ a la ko cogoya si la o la sa kabi sɔgɔma Kidali cɛna muso denmisɛnnin maabakɔrɔ u bɛɛ lajɛlen bɔra kana fara min ye Gamu kan nin don in tile 4 nan ale baara bɛ se ka kɛ cogo min a ko daminɛna ni min ye sa o ye drapeau yɛlɛ ye Kidali lycée ale kɔnɔna na Gamu a n'a ka baarakɛɲɔgɔn ni wolomasiri taba ɲɛma ka taa fara marabolo baarakɛɲɔgɔnma minnu bɛ yen u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan u bɔra yen sa kalanso in kɔnɔna na sa kalan ye tali kɛ min na o ye yɛrɛma hɔrɔnya min yɛrɛ sɔrɔla ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye denmisɛnnin minnu bɛ kilasi ekɔli kɔnɔna ninnu na min ye ekɔli karamɔgɔw ye olu fana ka se ka lafaamuyali sɔrɔ a ko la cogo min na don in hukumu fana kɔnɔna na Kidalikaw fɛ barosigi belebeleba kɛra gouvernement fana na o barotigi tun ye Elhaji Gamu yɛrɛ ye a n'a kɛrɛfɛmɔgɔw ni marabolo ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen u jɛra ka o fana baara kɛ yaasa ka se ka don in ale ɲɛnamaya min ye Kidali kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko nin ta kɔni olu ta sinsinna min ka bɛn ni kelenya k'o sinsin maa bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ dɔn maliden ye bi ani sini fo ka taa se don min ma ko olu ka kuma o ye tali kɛ o la Bamakɔ yan Kalabankɔrɔkaw fɛ yen colonel major Assa Bajalo ale taara don in baara kɛ yen min ye Kalabankɔrɔ sa ko in bɛɛ lajɛlen a tun bɛ Kalabankɔrɔ sous-préfet bolo fala ye CSRF baara taara ko kɔnɔ min ye ekɔliso ye baara in daminɛna sɔgɔmada fɛ sa drapeau yɛlɛ u y'o de pere kɛ ekɔliso min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko groupe scolaire Mamadu Kunta o kɔnɔna na Kalabankɔrɔkaw fɛ yen madame le ministre sa n'a tɔw u bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ sa ka taa kalan min fɔra n'o ye ekɔli yɛrɛ bɛ se ka ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ ekɔlidenw ɲɛna cogo min na ko in kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na CNT ale tɔgɔla min ye fɔnba o tun bɛ Abubakar Sidiku fɔnba ye ale yɛrɛ ye kuma ta ka ɲɛfɔli kɛ waleya in nana cogo di fo ka na se bi ma min ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye mun nana ni a ye kalandenw k'a faamu karamɔgɔw k'a faamu bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min a kɔni sinsin min ka maliden cɛna muso denmisɛnnin maabakɔrɔ an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka jamana senkɔrɔma don do fɔnba ye o ɲini min ye Assa Bajalo ye ale kɔni ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ma ekɔlidenw k'u hakili lasigi k'a yira sa k'a fɔ MINUSMA taali an yɛrɛ ka k'an ka faso ta bi jamana yɛrɛ kɔnɔna sɔrɔ ko bɛ cogo min an ka marabolo ko bɛ cogo min Assa Bajalo a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na k'a ɲɛfɔ min ye jamanadenw ye u k'u cɛsiri u ka faso jɔliko la bi ani sini denmisɛnninw olu fana ka se ka o faamuya nɛgɛ kanɲɛ 9 waati
min ye kalansen ye ale kɔni daminɛnen kɔfɛ sa u ka karamɔgɔ min bɛ n'o ye Segu Madi Kamara ye ale fana ye ɲɛfɔli fana kɛ yɛrɛma hɔrɔnya ko in ka fala ye ka se k'a fɔ sa denmisɛnninlakaw bɛ se k'a faamuya cogo min Kidali kabini minisma bɔra ye ka na se mara tali ma baara minnu bɛ ka kɛ sɔrɔko ta na sira fɛ AES yɛrɛ kɔnɔna na koba minnu sera ka sigi sen kan n'o ye bange AES ye ka taa fara carte biométrique kan baaraba ni baaraba minnu sera ka kɛ kabini CEDEAO gɛnna ka bɔ an ka jamana kɔnɔ u y'u da don o la fɔ n b'a ye ekɔlidenw fo ka ekɔliden somɔgɔw fo maa maa y'i sen don nin ko in na o kɔfɛ min ye colonel Asaba Jalo ye ale ma dan o ma ko ye nɛgɛ kanɲɛ ta waati u taar'u ka CSRF kɔnɔna fala ye donbolo o kɛra ye barankaru ale ni furaw ka taa se minɛn wɛrɛw ma u bɛ se ka baara kɛ ni mun ye dɔgɔtɔrɔya hukumu kɔnɔna na u ka se k'u cɛsiri yaasa maaw bɛ se ka kɛnɛya cogo min don in ale kɔni taara kuncɛ sa ni yɔrɔ lajɛli ye n'o y'u ka CSRF yɔrɔ ka to u ɲɛdaw kan k'o bɛɛ lajɛlen lajɛ minisiri ka sɔrɔ ka bilasiralikan di a ka maaw ma u bɛ se cogo min na ka baara kɛ ka ɲɛ fala ye yan'an ka taa kɔkan kibaruyaw la an b'a yira sa ko min ye ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ Kidali marabolo la ani Menaka marabolo la u y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu kɔni kun ka sara dulonna ko o sara dulonni ko a fɔr'u ɲɛna k'a fɔ ko o jɔra pewu u bɛ se k'u ka sara sɔrɔ n'o ye ekɔli karamɔgɔw ye sabula a kun yira k'a fɔ ka marabolo ninnu kɔnɔna n'o ye Kidali ni Menaka ye maa maa bɛ yen n'i ma taa i ka sara a na tigɛ nka ekɔli karamɔgɔw ka tɔn maaw kɔni ye kibaruya di kununko k'a yira sa k'a fɔ ko u ye o dulonni in wuli baaraw olu nana na u nacogo la saraw olu na di an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu daminɛ. Kalo kelen ɲɔgɔnna o de bɛ ani sunkalo cɛ sunkalo bɛ sɛnsɛn na ka na février kalo nata in ale kɔnɔna don Algérie jamana ɲɛmaaw olu ye wulikajɔ kɛ ka jɛkulu sigi sen kan jɛkulu min n'a bɛna baara kɛ u ka premier ministre ale nakakɔrɔla la ka baara ye mun ye suguw ka olu sɛgɛsɛgɛ sɔngɔ si kana taa yɛlɛ ka feerefɛnw kɛ n tɛ sa sɔngɔ ye sunkalo in kɔnɔna na baara in sa ko ale laɲinina u ka jamanakuntigi fɛ n'o ye Tebuni ye ale kɔni y'a fɔ Sifi Kibiri ye sa u ka wulikajɔ kɛ yaasa ɲinan sunkaloko la u bɛ se ka feerefɛnw sɔrɔ cogo min na da nɔgɔman na jamanakuntigi y'a ɲini fana ko min ye bagan miliyɔn 1 ye n'o ye saga ye u k'o ɲini k'o ladon yaasa laya seli waati maaw kana dɛsɛ laya la Afrique du Sud ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ale ka jamana ko nanzara jamanaw ye ale tɔgɔ sɛbɛn ka bɔ u ka lisi la min kun y'a to gɛrɛntɛ kun talen don ka ɲɛsin ale ma Union européenne jamanaw kɔnɔna na nin bɛna na to sa sanni feere ni baaraw kɛcogo bɛ se ka don cogo min na u ni Afrique du Sud ale ni ɲɔgɔn cɛ Madagascar kaw fɛ Irisilakaw k'olu taara kɛlɛkɛminɛn di Madagascar sɔrɔdasiw ma ka kalan kɛ u kunna yaasa cogo min na u bɛ se ka kow faamu min ye kuma in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen danganimayara u ka jamana ɲɛmaa ale ka kunnafonidi gafe olu ye o kibaruyaw di u ni Irisikaw ka bolo di ɲɔgɔn ma o kɔnɔna na Irankaw fɛ yen fɔnkɔɲɔgɔnkɔ caman o wulilen don dugudenw kɔni bɔra maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko wale kɔni k'a senkɔrɔma dondonnen don kɔkan jamanaw fɛ Iran jamana ɲɛmaaw fana ye u ka pankurun tura bɛɛ lajɛlen tigɛ ka kangarimadaw caman kɛ u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ni ko kɔni kɛr'olu la tasara yɔrɔ b'u bolo bi a b'u bolo sini sabula min ye Israɛlikaw ye ale ni Amerikɛw bolo bɛ ɲɔgɔn ta fala ye a bɛ k'i bolo kɔrɔta ka nisɔndiya yira ka ɲɛsin maa dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnen la sa kun taara min ye usine dɔ kɔnɔna lajɛ usine min bɛ yen sa n'o olu bɛ baara kɛ yaasa cogoya min na Ameriki yɛrɛ bɛ se ka ŋunafan cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la baloko ta fanfɛla la ko a bɛ tali kɛ o la ja in kɔni ko a taara maa wɛrɛ de fɛ min ye Maison Blanche maaw ye olu ma ja in ta Pape Léon 14 n'o o ye chrétien diinɛ maaw ka ɲɛmaa ye k'ale bɛna taama daminɛ farafinna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Angolakaw a bɛna na olu fɛ yen dɔgɔkun wɛrɛ u y'a yira sa k'a fɔ a yɛrɛ jabala n'o ye Vatican ye olu ni Angolakaw n'o ye Luanda o faaba ye Luanda ye k'u bɛ labɛn na ka se ka papu ale kunbɛn cogo min kununko min ye demi-finaliw ye olu tani daminɛna maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn na sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la fala ye Senegali ale ni Egypte o ko kɔni tora Senegal ta la 1-0 an b'a yira sa k'a fɔ san 2021 finale fana na Senegal tun ye se sɔrɔ nka o kɛra penalty ta ale kɔfɛ kununko biningele donba o ye Sadio Mane ye Sadio Mane ale ni Mohamed Salah yɛrɛ kɔni tun bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ dolati na Salah ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri bɛɛ min ye Maliki
Jufwe ani n'a ka cɛ dɔw olu kɔni u jɔ u jɔyɔrɔ la ka min ye Egypte kɔni k'ale bɔ baara la pewu o kɔfɛ sa Maroc ni Nigeria olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ sanga 120 kɔfɛ u taara penalty ta na min ye Marocains sen jara olu sera ka 4 don min ye Nigeriakaw olu sera ka 2 don baara in kɛra sa arabakaw fɛ n'u ka faaba yɛrɛ kɔnɔna ye a yira sa k'a fɔ ko min ye farikolo ɲɛnajɛ in jijara kosɛbɛ a bɛ taa ban tuma min ko joueur yɛrɛ tun bɛ ka bi ko Simon n'i tura min na o bɛ bi fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ Yasin Bunu ale kɔni de jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ sabula penalty ta waati n'o ye Maroc gardien ale sera ka 2 labɔ penalty ninnu na o y'a sɔrɔ min ye Nigeriakaw ye olu fana kɔni tun ye caman jɛ sa fo ka taa se 3 ɲɔgɔnna ma Maroc ale ka cɛlutila laban o y'a dasi cɛlu la o b'a yira sa ko ni Ala sɔnna ma nin kalo in tile 18 n'o ye kari nata ye Maroc ani Senegal olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ finalba ale kɛnɛ kan fɛn minnu kɛra a ko kɛrɛfɛla la sa o ye k'a fɔ durati yɔrɔ in kɔni kun ɲagalen don kosɛbɛ maaw caman nana hali n'o y'a sɔrɔ ko Marocains fɛ yen balontan bɛ daminɛ ka mɛn k'a sɔrɔ mɔgɔw ma tɛrɛn kɔnɔna sɔrɔ fala ye min ye arbitre tɔgɔ bɛ maaw da hali bi bɛɛ lajɛlen kɔni olu taara ni arbitre tɔgɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya sa min ye quart de finale min tana Maroc ni Cameroun ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko min ye Cameroun kɔnikaw halisa a dimi bɛ olu la koyi u y'a yira sa k'a fɔ ko namara kɛr'u la u ye penalty sɔrɔ o ma fɔ min ye u ka Bryan Mboro ye ko o y'o sɔrɔ waliya wɛrɛ minnu fana kɛra sa o ye k'a fɔ nin waati in na maaw olu fɔra ɲɔgɔn kɔ kuma tɛ kunnafonidilaw Algérie taw ni Maroc taw min ye Algérie binnen Nigeria ɲɛfɛ Algérie kɔni farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ko olu ye waliya ta ka ɲɛsin kafu k'ale dɔ fara a ka kunnafonidilaw olu la kɔlɔsi yɔrɔ kan farikolo ɲɛnajɛ in k'a bɛ ka kɛ hunyahunyaba de kɔnɔna na Marocains fɛ yen kɔlɔsilikɛlaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa caman nisɔndiyalen don ko a ka jama ko a sɛbɛkɔrɔ cayara kafu k'a ye bere wuli fala ye ka ɲɛsin Samuel Eto'o ma dolati 4 o bɛ kɛ ka Samuel Eto'o to a tɛna na ye o donati kɛnɛw kan min ye Cameroun Fédération ɲɛmaa ye ko nin bɛna fara FIFA fana tun y'a ɲangi mars kalo tɛmɛnen na u yɛrɛ ka tɔn sa n'o ye Cameroun équipe nationale ye dollar wari 20,000 k'u kan ka o sara ko u kan ka o dollar wari 4,000 k'u kan ka o de sara kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kafu mɔgɔw ye ka sababuya kɛ mun ye k'u ka joueurs kɔni jɔyɔrɔ ma ɲɛ kosɛbɛ u ye waleyaw kɛ waleya minnu ta k'o ɲɛsin Marocains ma Fawzi Leke ale ni Maroc maa wɛrɛw quart de finale olu senfɛ ni Cameroun yɛrɛ batira la 2-1 ko waleya ninnu bɛɛ lajɛlen sa Camerounkaw kɔni y'u kɔ ka wuli ka jɔ kɛ k'u yɛrɛ kun bɛna laɲini kɛ ka ɲɛsin FIFA fana ma k'a yira sa k'a fɔ k'u ma jɛn ni waleya in ye Fega Fotu ko ale fana y'a yira sa k'a fɔ ni Ala sɔnna ma ko min kɛlen filɛ nin ye u tɛna na u sigi k'u bolo da u sen kan koyi k'u bɛ taa n'a ko ye sariya bɔgɔ jeninen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya FIFA u k'u ni kafu fara ka bɔ ɲɔgɔn na o ma olu dalen t'a la fala ye demi-finale kɛnɛ kan ye a yira sa k'a fɔ ko min ye Nigeriakaw ye ale ni Marocains ni Egyptekaw k'u bɛɛ lajɛlen jamanaw don jamana mun ye Coupe d'Afrique ta ka tɛmɛ ka ban min ye balontan in ta k'a lajɛ an ka jamana kɔnɔ n'i y'u fara ɲɔgɔn kan u bɛɛ lajɛlen ka Coupe d'Afrique talen ɲɔgɔn kan e ko ta ko 12 tɛ wa o la sa jateminɛlikɛlaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin baara in ye n'o ye Coupe d'Afrique ye fala ye k'a bɛ labɛn de a tɛ taa ten jamana minnu filɛ nin ye k'i b'a sɔrɔ ninnu ye san caman kɛ ka tɔnw k'olu sigi sen kan ka denmisɛnninw kolo don ka denmisɛnnin kologiriw ɲini ni ye RD Congo ye ale Cameroun de bati san 1972 sa o y'anw da sisan ye finale la dɛ fala Yaoundé 72 Congo y'anw de dasi ka kubu ta nka min ye demi-finale la Congo ale tun ye Cameroun de dasi demi-finale la ka taa kubu ta san 2026 Egypte fana ale tun ye Senegali dasi 2-1 ka taa finale la hali n'o y'a sɔrɔ a waati Mido ko kuma cayara ale donnen Zaki nɔ na a yira k'a fɔ ko min ye Mido donnen o de sera ka cɛlu 1 dasi min ye Egypte ale ka se ka se sɔrɔ san 2022 Senegali ale fana tun ye Burkina Faso bɔ ko in na fala ye ka t'i yɛrɛ sɔrɔ demi-finale la yanni ale yɛrɛ fana ka se k'a ka kupu a tako fɔlɔ kɛ o ko senfɛ sa o k'o ma kɛ Egypte kelen in de ɲɛkɔrɔ nin y'a la kumabaw ye sisan min ye Senegalikaw ka jamanakuntigi fala ye k'a bɛ taama la Abu Dhabi n'o ye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ye a n'a nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen u ye ndolanci in lajɛ k'u to président yɛrɛ ka salon kɔnɔna na koyi k'a y'u wele n kelen tɛ nin lajɛ koyi a ye na
n'a ka délégation maaw min ye Basiru Jomaye Jakare Faye ye a ka nisɔndiya kɔni yirala fan bɛɛ lajɛlen fɛ joueurs k'a y'u fo u filɛ ka nin baara min kɛ nin ye u ye Senegali jamana bɛɛ lajɛlen kunna wolo u kɛlen ka se ka se sɔrɔ ka taa final la ko o diyara a ye Jomaye Faye n'a kɛrɛfɛmaaw n'u ka nisɔndiya Falaye ko farikolo ɲɛnajɛ min ka lajɛ tuma dɔ la président yɛrɛ bɛ wuli ka taa kɛnɛma koyi a bɛ taa munumunu ka segin ka na u b'a fɔ ko président nin sigi sa a ma don ko min ye ko in yɛrɛ jamayɔrɔba ye Falaye ale yɛrɛ ni joueur in bɛɛ bɛ ka di a filanw don an'u bɛɛ ka di u bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ wa k'u kun ye layidu d'a ma k'u bɛ se sɔrɔ ko wa k'u ye se sɔrɔ nka k'u y'a ɲini u ka jamanadenw fɛ u ka majigi ani sabali u ko k'u taalan ye sabula ni jamana o jamana bɛ ka jouer nin waati in na a bɛɛ lajɛlen ye u sigiɲɔgɔnw n'u baaraɲɔgɔnw n'u limanaw ye furuɲɔgɔnya ani balimaya bɛ u bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ko jamanakuntigi ka kɛ u kumada ye ka ɲɛsin Senegalikaw ma yaasa baara in a bɛ se ka ɲɛ cogo min k'o de la kununko balontan bannen Sadio Mane tun bɛ k'a fɔ a ka mɔgɔw ye a ye sabali a ye sabali a ye sabali a y'aw muɲu aw kana taa o dusu fɛ ko bɛɛ lajɛlen ye o jaw ye Jomaye Faye ko a ye joueurs fo k'u waleɲuman dɔn u ka nin baara kɛcogo la ko yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ tɛ tɛmɛ nin kan fiyewu Burkinakaw olu ka dege karamɔgɔ gɛn Brahma Traoré ale min kun ye Burkina dege karamɔgɔ ye Coupe d'Afrique tɛmɛnen na a n'a ka baarakɛ ɲɔgɔn fɛn fɛn lajɛlen bɛ yen sa ko u bɛɛ lajɛlen kɔni k'u ka taa so sabula k'u ma se ka demi-finale sɔrɔ Burkina taakun kun ye de ka taa demi-finale de tan san o san u bɛ bɔ yɔrɔ min u bɔra o yɔrɔ kelen de la tuguni n'o o ye 8e de finale ye k'a ka ɲi ten olu ka taa u na maa wɛrɛw ɲini min bɛna se ka bila u ka tɔn ale kunna Falaye kunu kibaruya bɔra ka bin min ye an baarakɛɲɔgɔn an kɔrɔkɛba n'o ye Mohamed Soumare tiɲɛ na a tun bɛ kunnafoniw caman da an ma hali n'an tun ye fili minnu kɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ latilenniw kɛ kuma caman a ka messagew caman bɛ yen kununko sɔgɔma Falaye min ye Mohamed ye a masɔnnamaw ko a wulila ka kuma mɔgɔw fɛ bɔlɔlɔ sira fɛ a mamuso min fatura san 2003 n'o o kɛra janvier kalo tile 14 a ye wari di k'u ka saraka bɔ o ye nka a kun t'a dɔn k'a fɔ ko nin ye ale yɛrɛ ka don laban ye o de la maa minnu n'a kumana a fɔlɔ olu ɲɛna ko a fatura olu ma d'a la cogo si la olu ko fo ka weleli de kɛ sabula n'olu kumana sɔgɔma o tɛ se ka kɛ cogoya si la a bonya n'olu hakili ma Falaye foyi man bon ala ma donc Mohamed maa min don farikolo ɲɛnajɛ a y'o kanu n'o tɛ a ka baara yɛrɛ bɛ yen faso ka cakɛdaw la a ye baara caman kɛ Europe kɔnɔna na min ye aéroport la fana a ye baara caman kɛ yen sabula informatique a b'o fana maîtriser kosɛbɛ nka kanu min b'a la n'o ye balontan ye o kanu de b'a la a b'o dɔn i ko k'a dɔn ka lakari fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye koba ye n'o ye fɛnba ye n'i y'a ɲininka a tɛ livre dayɛlɛ a tɛ foyi dayɛlɛ an bɛ dugawu kɛ sa min ye Mohamed Soumare ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min ala k'o nɔgɔya a n'a bɛ taa jɛma ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don o kɔnɔ okumu kelen kɔnɔna Falaye halisa min ye Adama Kulubali ye Adama Kulubali ale ye sifin ye sifin min bi n'o kun jɔlen don kɛrɛnkɛrɛnnen la faraɲɔgɔnkan jɛkulu minnu kun wulila sa ko ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ waati laban in na ale kun man kɛnɛ a fari tun man d'a la kabini décembre kalo daminɛ fo nin waati in na ala ye a ka kalifa minɛ a la kununko min ye limanaw teriw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka dusumakasa kɛ ka kɛ ni Adama ale ka fatuli ye maa caman y'a yira sa k'a fɔ maa min don kɔni a timinan ka di a cɛ sirilen wa min ye diinɛ a y'o matarafa kɔsa in n'a yɛrɛ Bamakɔ gouverneur kun y'u bisimila u kan ka baara min kɛ dunko juguya ni yuruguyurugu o kɛlɛli hukumu kɔnɔna na o fila bɛɛ lajɛlen ye Adama ye wa o fila bɛɛ ye Kulubali ye gouverneur ye Adama Kulubali ye ale fana ye Adama Kulubali ye u ye baara kɛ ka se ka taabolo ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye baara kan ka kɛ cogo min na dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ la ani fɛɛrɛ min b'u bolo nka ale de bɛ se ko bɛɛ la Falaye a y'a ka baara kɛ an bɛ dugawu kɛ sa Kulubali ani Soumare ala k'u fila bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya u y'an kɔ kiti min ala k'o nɔgɔya an n'u bɛ taa jɛma ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ i Keyita a k'an bɛn ni ala sɔnna ma nɛgɛ kaɲɛ 21 an ka su in na maa welelen o ye Seku Jogo Keyita ye ale bɛna ɲɛfɔ an kan ye Falaye an y'a mɛn k'a fɔ ko fédération secrétaire général hali mɔgɔ ka démissionner kɔfɛ a bɛ ka mɔgɔw wele bi ko réunion bɛ yen a bɛ ka championnat organiser donc ko sariya sɔsɔ don mun don fɛn fɛn kɛra su in na Seku Jogo Keyita ale y'an ka maa welelen ka se ka na ɲɛfɔli k'an ye a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ fédération ciliko la a n'a sariyakisɛ ko la cogo min na a k'an bɛn ni ala n'a kira sɔnna a ma. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sisan
Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda